kabini masa nye jeda onya ka foko jugu kungele ko kausa nyinjugu ye ko emilgea kia milgea mera bai KRRISH Heritage Rosha. Ni ko in bela jele damina na wati mina ni oreti ni abangina समय के साथ वो तो बड़ा हुआ oreti bangene akrobara iba fo demiseni to और बच्चे जैसे ga aklima korobaya akela iba fo mamina akleti nyuan fe kosobe सजाएं मिलने लगी okela ma deguye kakama toroye kakama lamoko geleyaye onga bugudani na noe kasole nindo ina kasira ay KRRISH deli kafo alemaku alamadin tawla akema makuma soluye no biseka fanga doni ndo alela ay comme do minana sabula onga duguni na kasole kabako fembora ni oye jaduye ka fanga dama ka kabako dama ka damvala do ani mato ni nwache महान साइंटिस्ट डॉक्टर सिद्धार्थ sabula bela jele bado ka fo nyumango ni ojuru sala nyumandi फिर अचानक o fanga min dirama ali jadu tale okera bulu kubaye togo soro la jema bela jele bado okonyi ansa makata nanyi kabako de la koy sidati arian docteur belebele do halebe fo Singapore oye wele blama no e technotronique लेकिन डेस्टिनी ने दिल kafo mefaka kamale nyenyena कृष्णा प्रिया से मिलने सिंगापुर ni ma flaka nyogondo ni ma flaka je otara wolo ko gele mambala raoti e fami oreti ani afrumso nisha nunu ni jento ka wolo deni tuko ni o krishnai otura oreti babulo no e sonia mira और इस de mina sanduru soro wati mi asomina la ka foko de ko kabako dedo ko fanga bala ka bi kabako ke afama minge asomina ka foko jadu min demena ka ke me ka kodo do de na minye belebele asirana hale de orete otena to mi adama dunga kabako minyo latunu asirano nye watara ni denye yorojan sabula alaka nyama ya ko ngele min bala bi dendo hatara dendo wala sa abiseka kisi wala sa abiseka ke femba ni oye amodenyi Krishna awa imai feli ani daka oti dese foila hode tarani oroeti fo Singapore ala ni priya sababu yala yene ayadon hay chiedoy kavo mi awolo fay holoti mera ko amasa albika bika bi balola samwa abe technotronique mbolo ni oesidat arian obolo kasolain yene ay teri soro teri jumendo ay maske soro maske mi naba wole ko blas ni che maske len anya ikafo ni nyuma ani sabali hani kanye maworo ma no e nyana maya njose belebele bay ko masara manika do belebele bage ka bada dali noya amomso nyi ni oye Sonia Mera awani woni virisi de kado adama de falkolola ka laje abita wulu femina yani militi joli che
Ni joni nga kewale belebele. Ha ko kalgal mbara nyana. Ko virus nyani min tla akany. Ni yabla adama deda abaga kuba. Kakal labanyira. Ha kal forledo neto di ko kal. Ni kal noy. Hawati kele na anyeba huroti mira la. Huroti mira. Abi koka kanyeini. Alibi. Nyana maya bita. Alibain tainenko. No Sonia mira. Horoti abeka koka kanyeini. Woni ya jotlela ni fein abefeka yele soro ha. Ni emuye horoti bolo. Ngoli mefeka sira soro. Ha ko jadu ni che. Ah ko ni ko baisa. Na ko imbika nyambulo. Ko ni mina ke ko nyumai. Abina ni adama do male. Ni mina kusa yani doni che ni tle bora ma to lai. Baba Nefa इस वक्त सब agara tuko di masono de Krishna foite nye kabago ko do de la me fe kai abi ya fama de nya ga suno ko ci nya lawli ali duguma je 9 मिनट बाकी है उसे जल्दी लैब में जाओ me fa ga ni de so me la jona do saga me fa ga ni kit imani ya ko abin ya biyo फॉर्मेशन में जो monye fembele jele labe nga jadela abinye akoni kabago kwe nyemwe ये सब क्या है? nyeni sanchama ni femi wala sa kanido क्योंकि धूप kanido ni femi ni asara iba fo yiri ni yele nunu fara nywanga ni tlebora aga chala nu fara nywanga ka be se kana ni ne ka jatela का परफेक्ट कॉम्बिनेशन बना लिया awa mefeka le nasra ka nyembulu amse ka fenchama kishi पर हम उसे देख नहीं पाते इसलिए nyeni begin la kama मेरा ये खास ni beginning जो एक्चुअली एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है donc nini ya plan fen nun koro ni aga chala ni bara minye abiso ga yele bo और बीप कर abela ni fen bela jeli eron chama de bala donc abise ka nyana maya di aluna solo nyana maya tara ga ke chugo bala कि कैसे धूप a ko meni etlete yelete abike chugodi ay kama njodro de kama nyenjo amba laje ये कैसे हो सकता है? ndale mala mi tota होएगा wala ya bulu kuraje angale करो करो e क्रॉस करो ima itle bola kuyi tle bola de सूरज ima ube menena tle bola u fene yele bogo papa ali ka bigini mi bi posi kono were yele bogo papa tle abe mene ima al ne ka bigire o bayre ka foko fembe sigoro nyena o bayre ka fo ani kabanoko bebi nyo afe amala jesa एकदम सही है फॉर्मेशन एक nya dabo mingama jadu ni chekoi ni be jadu ka imai imakonyi awo imai nya horo doctor horo timira hayeledi ko inflani fembe farala nywanga laben ko nana dokotoro bulu
nyaro aga jadela ni yele ni ho de bi ta do yiri suni sale na fa bulu be jale do ka laje na sara ka bulu ke kene kene ka yiri ni lawuli yiri ni min sale do a jale do ayre nyebe fura bulu ke chokola docteur royet mira ko jadu ka kaba ko do ni ya anya gojugo abechena ayiri ni ele jini nga beboy ima yakumeka nyegui ngaima ya ikumi bafo yele fanga buanama nyebede yele nganga jade minede ka do feno kono wala sa yele mimbi bokata feina okaseka calculer ka afanga ake kodo ko eche faga ke fili doy cerveau be mina वो तो ब्रेन पापा o che ya ka ke fili doy filmi ni cerveau bala wala cerveau de bi lumière fala nyonga habitable femna ni ake min kaka ko odaka abinyo एनर्जी की दशा एकदम बना abien aywa dugu jara anda lable koy anda la banga da baragero la sa anga ko gati चलो चलो a chelo koy faga ke filitri do de cerveau be mina awo me yele mi malabe on I कृष्णा ni moita kamini kuno ankrevele do koy रेडी पापा papa nlabena ay nyana koy I labene mbado कल जो est-ce que ye ama kreve kunu कर दिया ko nyina na koy papa aya mo labe jona yani piriaga bo mo labe अरे coming. ne ko labe na चलते हैं ay kumangi parika nyaka temeninga journal tele barama no wode का wanyana kainta गाड़ी में कर लूंगी. ma to laba mobile ko resaw pune chele do ere igire du laban देखो krema levure dal da fangelela क्या आए ना alabana da fangelela अभी तो मैं एकदम ka gelara हाँ मुझसे बैठ bekai amaga tugure bela bena bebitika baragoro la dugu jera sa wanyana maya bita tande क्यों आज तो मेरे ha ko bibo mo dondu mana जाना है ना पापा. ko alaga bija alaga ero chaya hawnya dugu mina jo jafe horoti mera anafa krishna akansela कृष्णा ऑफिस आ गया. ali niso jela ansegina kana tuguni ka sababu yake aka barake kunyuma ka sababu yake abe feminge akadi faso abe faso blanye ka sababu anga demsanu senior sige demsanu ni demsanu mu sako soro kaba on yere bin niso ja akilna kura jumen na nini model kura nu wala sa bebilani alibi fo meme ka fara sana yele ka katafe bon ye bitigi damne la minamunu nana minanu tiga mo satisfait parce que herbe mo be na o be fonni sawoni ni o bere bani bon mina fa sawoni ko dimsan mina amase ga tayo shible idai ga bebilan mo wole doro e déplacement ga mo ma ibitu ga fodoro go wole connection wotlena whatsapp be no photo be chima abi ga show amta dima livraison o te problème an yɛrɛ b'an jɔ n'o ye wala bon o de kun don. ali ka kuma yira k'a fɔ bi kɔni an bɛ Cissé.Boubou la k'a ka ca la don nataw la a ka sigida fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen a bɛna MBTF bɛɛ bɛ la a bɛna ye fan bɛɛ lajɛlen na walasa a bɛ se ka denmisɛnw k'u ka ɲɛnajɛ fɛnw sɔrɔ nka yanni o cɛ ni a sera yan n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ k'a san ko a taali o de ka gɛlɛn aw ma ou bien a bɛ fɛ a ka taa di aw ma fo a jabala la o tɛ koba ye fɛɛrɛ b'u bolo k'a ta a sanyɔrɔ la ka taa bila fo i ka denbaya la o fana ye fɛnba ye bɛɛ se k'o kɛ maa ye an bɛ a fo o kɛwale ɲuman na. ay ko ti baraki able koy ay bita nyafe doni ibi fara kini mbolo fe ne be sesa agala chugo di ay me sa ne koy तुम बात को पलट ko agala chugo di ni bolay nyana ma ya ko ka cha
iba ko bi chugo mina ni femi e chugo mina dore bo to chugo de la ni ko iba bela jele nye ni iba beje ni ntu aga taka baraka ro kura na na kila ore so ku sa ambe ma go chere do iba do ko jugo papa ya ko ne damende na proud of you bas kan sela ka ba ko yalo kibi anisa ko na fulo de agara chugo di sheri ai wanne be bo barakaro la katral kataso iki jija sengere o ki soro biso suna ika so no bara fene bi nyaga mi bolo de ye furuga nyuma yi ni gara barakara nyuma yi jija ga furuga nyuma yi so da ika na so jona priya ha o baraka ba mete bla ne be blami ai ne ko ni ma bla ga bo barala ne be nga yoro koro de la nga sijo koroni cheo kame security la che ka biga chugodi go security kula mau patron ko ga au flabla ये है आपका टर्मिनेशन awo और ये आपका ko ga au bla ga bo barala biso madaina security क्या हुआ akere chudi kasi ngi ngolo minete ki nyeda potion yelema कल जब वो चोर kunu imai ka fo banu nana bi baragoroga mai ne mai o de la yambla o तो तुम तो भाग गए थे ना तो ambe bolla o de la ambla lawo edu bai ta ebla lamuna लेकिन मैं ne bolle ne tla kana goyi nana kule nana agala chugodi o bele fla chugodi ta ni mo bi kuma la ba jabe abem fla program la ta काम पे जाओ ay ta ka bude ambla la ngena ka bo barlo yon ngodi bo mena fi ibado ne bolla de ngama bolle ne tara मतलब गया ne sigina kana उसके बाद maya स्टोर में कौन आया था nana chugodi कौन है mai blaske maskele min nana biuga ne do koyi kontara maskede kala to mo ko ka donne wala o ne ka plan de nga fere पूरा नाम क्या है ha eta do ya ne ndenga fo ede ya donc ne tamangele e bisa ka da bara nyini ne bi bara soro ko ima ko kana to makame ne de blasie maskele ne no mena che ba mo go bina sagara jama bi chaya ka korina o mandi फोटोग्राफ वगैरह देना पड़ेगा agara chugori e buka ne flata chugori nyemuge तुम अभी aiki kuna mage ko mai blasi nya ka ja bo edu ka suru ni mina ngako nunda mine men yere yele made ka nyere janya ka suru ka ndo nga fini fi mai na ka ke blasi ka bi keteni ko men yere yele made ये हम सुपरमैन ka bara ni yere ne ta kai ne bito ma de mena ne mago bitla काम ढूंढो जो अच्छे से ai wa ka gara bara de avion no fleni e bombe ya ka bi jigi ajigli galara sabula femi senye o boli galara akeme deguye nyafo i masoro ko mamunu bi avion ngona akeme amini joro e bi hawon bele jele amini ala ka ke ere ni avion na se mabo no ko mumina boli ngoy nabi विमान में मौजूद सभी यात्रियों और विमान कर्मियों की जान खतरे में है हम इस पूरे ya ki mai a chetuna समय पर हम आपको इसकी जानकारी दे e ko chendara mi halati chendo ko aka 01 ko ame kungola we have cleared aka me feka jigi chugo bela jelela ka bi seka jigi ga ala ka garjiga kai sir ame jigi chugo di semba neno ka bi seka ke chiele de ko jigi ya wala tanye ame seka bi tasuma bi seka wuli bom me seka wuli ga jigi alai ago bela jele ka sentri ni ngasiri ni watina amina jigini no ga minte ansa ko ko jigini minte ansa ko ala ka ke ere hawnya alata ala ka ke ere ko korati digana duoge ne de duoge God, ala please help us. sababu andeme koy ala andeme blast kabini masanye jeda onya ka foko jugu kungere ko kausa nyinjugu ye ko emilgeya
क्या मिल गया मेरा भाई क्रिश क्रिश ऋतिक रोशन